aw bisimila aw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman ka o ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la. bakuruba kunnafoniw an don kan olu de filɛ nin. Farafina ani Faransi ka lajɛrɛ belebele bɛna bisimila Mali jamana de fɛ Bamakɔ janvier kalo nata. O ɲɛbila baaraw hukumu kɔnɔna na labɛn dɔw bɛ ka sabati Mali musow fɛ. Bamakɔ sigida 5nan y'a ka saniya projet baaraw nun don jumadon commune 5 stade municipal kɔnɔ. O de y'an donkanw ye bakuruba kunnafoni na sɔɔni min bɛna walawalali caman k'aw ye. Aw bisimila. An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, an ka foli ani waleɲuman dɔw bɛ ka taa aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma. Farafina ani Faransi ka lajɛrɛ belebele min ni Mali bɛna bisimila janvier kalo nata la Bamakɔ. O hukumu kɔnɔna na ɲɛbila baara dɔw bɛ sen na. Mali musolakaw kɛlen don ka labɛn dɔw bila sen kan walasa ka ko in bɛɛ lajɛlen sankɔrɔta. Kɛnɛ ɲɛmɔgɔya tun bɛ Mali minisiri ɲɛmaa de bolo n'o ye Modibo Keyita ye. A kɛra jumadon école de la maintien de la paix de la. An ka mɔgɔ minnu tun b'a kɛnɛ kan Amadu Kamara ani Seydou Ɲari, an k'u ka sɔrɔlenw lajɛ. Ka sanga ni Farafina ani Faransi jamana ka ɲɔgɔn kunbɛnba ye ni nin y'a ta ko 27nan ye min bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔ kalo tile 13 ka taa se kalo tile 14 ma san 2017. O kadara kɔnɔna na Mali musow u kɛlen bɛ ka wulikajɔw bonya yasa u na Farafina ani nansara musolakaw u kunbɛn hɛrɛ ani baden la cogo min na ni ka hakili jagabɔw caya ka ɲɛsin o waleya in ma. Donc an nana bi kana musow ka baara kuncɛ u ye baara min daminɛ région kɔnɔ u bɛna o de fara ɲɔgɔn kan pour que sommetba min bɛna kɛ janvier la o kuma min kan ka taa fɔ Farafina ni Faransi présidentw ye o kuma u ka labɛn pour que problème dimi min b'u kan tɔɔrɔ min b'u kan faamaw k'o dɔn pour que k'u dɛmɛ o la. Donc an nana o réunion fɛ Mali premier ministre yɛrɛ nana ka na a ko inauguré a kɛra bonya ye. En terikɛ in Faransi lasigiden min bilalen bɛ ne yɛrɛ kɛrɛfɛ nin fɛn organisation na mɔgɔ ɲɛnamaba don mɔgɔ ladiri don parce que kalo o kalo u bɛ na ka na an dɛmɛ pour que sommet in ka ɲɛ. Donc mɔgɔ min bɛ na i nɔfɛ kalo o kalo k'i dɛmɛ o tɛ se ka k'i jugu ye dɛ. C'est pour ça ne fana ko an ka Faransi fo ka Faransi lasigidenw fo ka Mali musow fo parce que musow ye baara kɛ vraiment ne yɛrɛ kabakoyara ni musow tɛ nin baara sugu ka gɛlɛn. Donc k'u fo k'a f'u ye an jigi b'u kan Farafina jigi b'u kan Faransi fana jigi b'u kan. U ka ko la n terikɛ Frédéric ye min fɔ dugukolo ko donc le problème d'accès à la terre ka wari sɔrɔ k'u ka projet fɛn le financement et donc entre autres quoi a y'olu fɔ mais musow de b'a dɔn problème b'u kan dimi b'u kan mun b'a to n'o dimi ninnu bɔra yen olu bɛ se ka taa ɲɛ musow de bɛn'o bɛɛ fɔ. Donc an b'a to ni u tilala atelier na musow yɛrɛ ko fɔ jama ye. An bɛ aw ladɔnniya ka yira k'a fɔ ko u ka nin bi lajɛrɛ a bɛ tali kɛ ka ɲɛsin nin ɲɔgɔn kunbɛnba in o baara ɲɛbilaw ɲɛnabɔli ma min bɛna kɛ waati ye ka musolakaw ka ca an'u ka baarako an'u ka nafasɔrɔ siraw olu bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ ka bɛn ni nin ɲɔgɔn kunbɛnba in ni o bɛ Farafina yɛrɛ ka ɲɛta kofɔ. Bi sigili bɛ tali kɛ ka ɲɛsin fɛn ma an ka jamana bɛ na labɛnba dɔ bisimila sankura nata kalo fɔlɔ la. O labɛn ɲɛbila baaraw dɔw de ye nin ye bari anw y'a kanu o kunbɛn bɛ to ka kɛ Faransi jamana ni Farafina jamanaw cɛ san 2 o san 2 a bɛ deli ka kɛ k'a sɔrɔ a bɛ kɛ minnu kama u tɛ ɲininka u haminakow la u tɛ ɲininka u kungow la. Anw ka ɲinan baarakɛ jɛkulu n'o ɲɛmɔgɔ bɛ Abdala Kulubali bolo ale y'a kanu an ka Farafina siniɲɛsigi ye jɔn ye musow ani denmisɛnninw ani jagokɛlaw. Donc a y'a kanu labɛn wɛrɛw ka kɛ ka kɔn kunbɛn in ɲɛ. O labɛn ninnu senfɛ musow hamina denmisɛnninw hamina jagokɛlaw hamina ani maa sugandilenw n'o ye élu ye olu fana ka ɲɔgɔn kunbɛw bɛ yen nɔ pour que k'u haminaw fɔ hamina minnu bɛ sɔrɔ ka taa da jamanakuntigiw ka tabali kan n'u bɛ kuma u ka jamanaw tɔgɔ la wagati minnu na. Donc bi labɛn b'o de kɔnɔna na Mali kɔnɔ an ye région bɛɛ lajɛlen kɛ an taara ka taa musow kuma ɲɔgɔnya hamina minnu bolo u y'o fɔ. Donc bi an ye Mali musow bɛɛ lajɛlen de wele. An ye min mɛ région kɔnɔnaw na an bɛna ka n'o da u tulo kan hakaja minnu yɛrɛ bɛ tɔn ɲɛmɔgɔyaw la yan nɔ hamina ko minnu bolo fana a bɛ fara kan. Donc bi kunbɛn in b'o kan mais an y'a kanu fana an ka région ɲɔgɔnyew kɔnɔna na gɛlɛya minnu bɔra kosɛbɛ kosɛbɛ musow bolo o ye dugukoloko ye
ani musaka ko n'u taara banque la walima n'u taara caisse na u tɛ juru tata sɔrɔ donc an y'a kanu bi ka mɔgɔw wele o ko ninnu dɔnniya bɛ mɔgɔ minnu na u ka n'u sigi ka fɔli kɛ musow ye yaasa u ka se k'a faamuya dugukolo ko gɛlɛya mun de bɛ a to musow tɛ dugukolo sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ bi musaka ko mun de kama musow tɛ wari sɔrɔ banque la u t'a sɔrɔ juruta caisse na hali n'u y'a ta juruta caisse na a bɛ laban k'u coro mun de b'o kɛ donc an ye maaw wele minnu b'olu kalama olu bɛna ka na ɲɛfɔli k'an ye n'o bɔra yen nɔ an ka jamana yɛrɛ fana dɔnnen bɛ ni sɔrɔfɛn dɔw ye nin wagati ninnu kɔnɔna na an bɛ fɛ ka kuma olu fana kan o ye mun ye o ye situlu ye o ye mun wɛrɛ o ye mangoro ye o ye mun wɛrɛ o ye gomme arabique ye donc an bɛ don min ko bi o produit ninnu kelen bɛ ka dawulaba de sɔrɔ kɔkanna na Mali bɛ se k'i labɛn cogo jumɛn jango ti musolakaw bɛ se k'u labɛn cogo jumɛn na yaasa tɔnɔ ni nafa mun kan ka sɔrɔ olu la u ka se k'o sɔrɔ ka kɛɲɛ ni denbayaw ka musakaw tali bari doni caman bɛ yen n'aw yɛrɛ b'a kalama a b'an balakaw de kun kan donc bi labɛn kɛ ni Mali musow hakilina an bɛ bɔ n'o de ye k'o kɛ sɛbɛn ye ka farafinna musow kunbɛn n'a ye mois de décembre nata kɔnɔna na ani faransi musow ani an balimamuso minnu kɛra tungafɛ musow olu fana bɛ na an bɛ sigi ka fɔ dɔ kɛ o ye farafinna musow ka sigi ka fɔ ye donc Mali musow bɛ k'u labɛn bi ka o kunbɛn de makɔnɔ. O ma yɛrɛ k'a fɔ ko musolaka maa 100 caman ka bɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ olu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni lajɛrɛ belebele in kɔnɔna na yaasa u bɛɛ lajɛlen ka hakili jagabɔw kɛ tile 2 kɔnɔna na yaasa yanni ɲɔgɔn kunbɛn in cɛ fɛɛrɛ ka sɔrɔ u ka gɛlɛyaw la. Farafina Faransi kan fɔ jamanaw ka minisiriw olu ka lajɛrɛ dɔ dayɛlɛnna Faransi jamana kɔnɔ Paris kuma ɲɔgɔnyaw bolila fɛn min kan o ye diɲɛ selege naani tɔnba ka basigili jɛkulu ka lahalaya de Mali jamana tɔgɔ la minisiri 2 de tun bɛ yen nɔ Mali minisiri min ka caw bɛnnen don Mali jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔ ma ani sɔrɔsiya minisiri Musa Fɔnba bɛ walawalali caman kan ye o ko kun kan. Lajɛ dɔ dayɛlɛlen don Faransi faaba kɔnɔ Paris lajɛ min kɛn bɛ ka minisiriw fara ɲɔgɔn kan diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu minnu bɛ diɲɛ ɲɛfɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna diɲɛ Faransi kan fɔ jamanaw kɔnɔ lajɛ in sigi bɛ senga olu de kunga Mali a tɔgɔla minisiri 2 de bɛ kɛnɛ kan minisiri min ɲɛsin bɛ Mali ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma Ablaye Diop ani Ablaye Idrissa Maïga ni o ye surasiya minisiri ye kɛnɛ in nafa jumɛn bɛ se Mali jamana mɔ minisiri Ablaye Diop ka fɔ la nafa caman ka sabu kɛ Mali yɛrɛ jamana kɔnɔ Faransi jamana bɛɛ yan diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies kadara kɔnɔ basigi la ani Mali jamana kolo sumali la o tɛmɛnen kɔfɛ Mali jamana yɛrɛ fɛnɛ ka ye nin lajɛ in fɛnɛ kɛnɛ ka Faransi faaba la Paris a bɛ kɛ sababu ye kuma ka kɛ lahala dɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna kango Faransi kan bɛ se ka don bala cogo jumɛn diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu ko binaku kan misaliyala ni u yera jamana kɔnɔ jamana min ye Faransi kan fɔ jamana ye banfula bulalamatigiw ni o ye diɲɛ selege naani basigili jɛkulu maaw ye casque bleu n'u bɛ Faransi kan fɔ jamana min kɔnɔ diɲɛ ɲɛfɛ u ka se ka Faransi ka kɛ u ka baara kɛ k'a ye o bɛ baara nɔgɔya u n'u jatigiw ni ɲɔgɔn cɛ o kumana ni lajɛ min bɛ senna Faransi faaba la Paris minisiriw ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu kunga kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minnu ni olu bɛ Faransi kan fɔ jamanaw kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ u bɛna lajɛ fɛɛrɛw minnu bɛ se ka kɛ sababu ye k'o nɔgɔya diɲɛ selege naani bolo Faransi ka se ka fɔ casque bleu fɛ diɲɛ Faransi kan fɔ jamanaw kɔnɔ u ka basigi yɔrɔw la Mali ka ye nin ɲɔngɔnmɛ in fɛnɛ kɛnɛ ka minisiri Ablaye Diop ka fɔ la o ye de hali bi fɛɛrɛw ka sigi sen kan walasa diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu a bɛ wuli ka jɔ kɛ jamanaw minnu kɔnɔ a jamanaw ka lahalaw ka lajɛ yanni sariya se ka taa diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies fɛ ni u kama ko résolution misaliyala Mali jamana a ko Mali jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ni jamana ɲɛmayaso gouvernement u ye wulikajɔw ni cɛsiribaw ni taa ni ka segin caman de kɛ Mali jamana ni Ameriki duguba New York ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies jaba la walasa yɛlɛma bɛ se ka don MINUSMA diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu taabolo la an ka jamana kɔnɔ k'a lajɛ a ka jɔsere in dabila k'a fɔ a nan bɛ jamana kɔnɔ Mali kɔnɔ a tɛ maa kɛlɛ a tɛ wulikajɔ kɛ maa nɔfɛ a b'a ta dun fɔlen don k'a nakun ye jamanadenw de lakanani ye maa minnu ye maa nanamazumanenw ye sanga ni waati olu bɛ taa bɔnɛ fɔ a yɛrɛ nun kɔnɔ a tɛ fɛn fɔ a tɛ se ka fɛn kɛ ko k'a lajɛ ka yamaruya sɛbɛn falen k'a yɛrɛ kɛ kɛlɛ binba ye sa o min sera ka sabati an ka jamana ye ni jamana ɲɛmɔgɔw ka cɛsiri kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keita barisabu ka d'a kan manda kurakurayatɔ nin sen jamana ɲɛma a ye minisiri ɲɛma yɛrɛ de bila ka taa o ka taa lapasali kɛ diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies na u k'a dɔn k'a fɔ Mali lahala ni lahala caman man kan
anw ka mankan in kɔnɔ bamanjiw bilama kɛ mɛ k'a ko kɛ min ye u bɛ to ka ja de da ka to ka bala ka poyi ka cɛnni kɛ ka labana k'u dugu o kumana ni lajɛ in senfɛ hali bi kuma bɛna se o fɛnɛ mɔ Mali ka lahala la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Abilaye Diop ka fɔ la faransikanfɔ jamana don ni dɔ kɛra o kuma la k'a fɔ diɲɛselekɛnani tɔnba Nations Unies basigili jɛkulu maaw ka kuma kɛta ka kɛ faransikankan ye walasa baara ka se ka nɔgɔya u ni malidenw ni ɲɔgɔn cɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ka wulikajɔ nɔgɔya u mɔ ni yamaruya sɛbɛnkura ye u ka se ka kɛlɛ fɛnɛ bi siganama kan mina fɛnɛ ka ɲini ka di u mɔ barisabu ka da kan i tɛ se ka kɛlɛ bi fo ka sɔrɔla minɛnw de b'i bolo a ko minan dɔw o ye mobili blendew ye walekele mobili minnu bɛ se ka yɛlɛ u bolitɔ furunbaranin kan hali n'a kɛra furunfɛn ye a tɛ fɛn kɛ mobili kɔnɔma la mobili yɛrɛ la o ɲɔgɔnna u ka ɲini k'o bila u ka bolo kan ko nka fana yɔrɔ kelen min fɛnɛ bɛ yen ni sinsin kan ka kɛ o kan ni o ni faransi ma ɲɛmɔw ni diɲɛselekɛnani tɔnba Nations Unies basigili jɛkulu ma ɲɛmɔw da bɛna se o fɛnɛ mɔ o ye wulikajɔw bɛ ka kɛ ka jamana minnu basigi i n'a fɔ misaliyala anw ka jamana ko fɔ hakili fɛnɛ ka to a kɛlɛcɛw fɛnɛ na Mali surasilakaw ka minɛ ɲini ka di u ma barisabu ka da ka diɲɛselekɛnani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu ka baara tɛ se ka nɔgɔya a bolo abada lakana nasara kan fo k'a sɔrɔla de Mali kɛlɛcɛw yɛrɛw de fɛnɛ labɛnnen don u bi sɔrɔ ka jɛ ka ɲɔgɔn dafa de saniyako baara bolodalen bɛ sigida 5nan bolo o baaraw nun donna jumadon stade municipal la sigida 5nan kɔnɔna na ka kɛnɛ ɲɛmɔgɔya ta k'a di an ka jamanakuntigi furumuso bolo Keita Aminata Mayiga ka farale kan mɔgɔba caman wɛrɛw tun bɛ kɛnɛ in kan Kadi Jakite ani Baba Keita olu de tun bɛ Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la an ka sɔrɔlen ninnu lajɛ. Bamakɔ sigida 5nan baara bolodalen min ɲɛsinen don a ɲamanko ɲɛnabɔli ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲama minnu bɛ bɔ an ka labitanisow la ɲamankolo gɛlɛnw a n'a jimaw o baara bolodalen musaka bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 2 ani miliyɔn 200 la baara in yɛrɛ sera ka dangɛnɛmaya ni an ka jamana ni Japon ka tɛgɛ di ɲɔgɔnma de baara bolodalen in sigira sen kan san 2009 a bɛ tali kɛ san 3 de kɔnɔ ka Bamakɔ sigida 5nan jɛya Bamakɔ sigida 5nan kin 6 minnu bɛ yen a bɛna kɛ sababu ye ka ɲama lasakoli nɔgɔya olu bolo ni minɛnw ye minɛn minnu dilannen don a kama. Kabini an donna yan 2009 anw ye saniya kɛ k'an kunko ye an y'o don an ka plan kɔnɔna na an ka plan de développement économique et social n'o ye gafe ye gafe mun ye an ka seere ye n'an bɛ se ka ɲininka a la k'a fɔ aw ye mun boloda donc an ka bolodali la o plan in kɔnɔna na an ye plan triennal de kɛ mun y'a k'an y'a kɛ san 3 ko ye parce que n'i sigira san 5 i bɛ se ka san 5 baara kɛ i tɛ baara kɛ fo san 3 donc an y'an ɲɛsin sanuya de ma n'a y'a mafilɛ an ye fɛn fɛn kɛ a bɛ sanuya kunko kan an hakili ma bɔ tɔw kɔ dɛ a jiralaw la k'a fɔ an bɛ ɲama kunbɛn ɲama minnu bɛ dɔgɔtɔrɔsow la n'o bɛ fɛnw se mɔgɔw ma o bɛ kunbɛn jinɔgɔ bɛ kunbɛn ani fana min ye ka kunnafoni di ka maaw bɔ u ka kan ka min kɛ u ka kan ka min sara parce que n'i nana duguba kɔnɔ sarali b'a la dɛ e ko i bɛ saniya fɛ i bɛ kuran fɛ i bɛ ji fɛ i bɛ lafiya fɛ i t'a fɛ sɔrɔ ka se ma a fɔ i ka dɔɔni sara la dɛ parce que min b'a bɛ kɛ wari de b'a bɛɛ ɲɛnabɔ. Nin baara bolodalen a bɛna dɔ fara baara bolodalen 3 de ka baarakɛtaw kan minnu bɛ ka kɛ ka ban Bamakɔ sigida 5nan na sigida denw ka saniya kama. Maire Boubacar Ba y'a fɔ cogo min na an bɛ ɲɔgɔn bolo bi tɛ o ye tiɲɛ ye donc an y'u dɛmɛ u fana u y'an dɛmɛ barisa agir n'a ko a bɛ baarakɛyɔrɔ la ni maire ma sɔn a tɛ se ka kɛ o de y'a to fɛn minnu dira bi équipement minnu dira bi k'a fɔ mairie baarakɛlaw ye k'a fɔ population yɛrɛ k'u janto a la k'u janto lo k'u minɛ ka ɲɛ a fɔra bɛɛ y'a fɔ nɔgɔ in ni bana de bɛ taa ni hadamaden bana na a tɛ se ka foyi kɛ a tɛ se ka yiriwa a tɛ se ka taa ɲɛ fo an k'an bolo di ɲɔgɔn ma o la pour que an ka se an k'an jogow falen fɛn dɔw bɛ yen a wariko tɛ an yɛrɛ kun ka Japon fo ka waleɲuman dɔn ani cɛ ani baraji a ye nin mun kɛ tan ala k'a to a k'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ Mali bɛɛ kɔnɔ district bɛɛ kɔnɔ. Ni lajɛ min kɛra maa ɲɛma caman tun bɛ a kɛnɛ kan seko ni dɔnko tigilamɔgɔw fɛnɛ tun bɛ n'o y'an ka artisiw ye bonyamasegin kɛra ka ɲɛsin maa ɲɛma dɔw ma ni attestation dili ye u ma k'a sabu kɛ u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ye baara bolodalen in dangɛnɛmayali la.
farafina kɔri sɛnɛ jamana 4 o minisiri minnu ka caw bɛnnen do jagokow doni ma bala olu ka jɛkulu min bɛ wele ko C4 u ye lajɛrɛ dɔ nun do Bamako yan nɔ alamisa don o baara ɲɛdonanganaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka ɲɛdan kura di kɔriko ma Chad, Benin, Burkina Faso ani Mali jamana kɔnɔ yan nɔ Usman Sogore bɛ walawalali caman ka ɲɔ ko kun kan. Ni lajɛrɛ in bɛ kɛ a tako naaninan ye lajɛrɛ mun bɛ jamana damadɔ minisiriw ka lajɛrɛ ko fɔ walasa ka kɔri don ba la ni u b'a jɛkulu wele ko C4 ni lajɛrɛba in senfɛ ni jamana damadɔ y'a laɲini ka jaabi sɔrɔ ɲiningali nafama dɔw la a fɔlɔ jamana minnu bɛ kɔri sɛnɛ u bɛ se ka nafa jumɛn sɔrɔ u ka kɔri sɛnɛtaw la a filanan u bɛ se ka damakɛɲɛ u ka kɔri feereta la cogoya jumɛnw na ani a sabanan fɛɛrɛ ni dabali jumɛnw kan ka tigɛ walasa kɔri yɛrɛ ka se ka don ba la Tchadkaw ka minisiri tun bɛ kɛnɛ kan u ka minisiri mun ka baara bɛ ɲɛsin bamayɛlɛmaliw ma ministre tchadien du développement industriel Mahamad Hamid Kouya a ye a jira a ka kɔrɔfɔw senfɛ k'olu ye hakilina mun ta walasa kɔri ka don ba la o y'a yira diɲɛ seleke naani tɔnba la a ka bolofara bɛ ɲɛsin jagoko ma diɲɛ kɔnɔ OMC k'a fɔ ni jamanaw sera ka fara ɲɔgɔn kan ka hakilina kelenw ta u ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka kɛ sababu ɲumanw ye ka nafaba don u ka jamanaw kɔnɔ walasa kɔri ka se ka jamanadenw nafa diɲɛ seleke naani tɔnba ka bolofara bɛ ɲɛsin jagoko ma a ye ni jamana damadɔ hakili sigi k'a fɔ a bɛn'o bɔ kumakaw na k'a kɛ wale o senfɛ a ka ɲɛma min tun bɛ kɛnɛ kan directeur général de l'OMC Roberto Azevedo a ye a jira k'a fɔ ale ka jɛkulu bɛna baara kɛ togoya min na kɔri bɛ se ka nafa don ni jamana damadɔw kunna o tɛmɛnen kɔfɛ ka yɛlɛma kuraw don ka ɲɛsin sugu tagabolow ma yaasa ni jamana damadɔ u ka damakɛɲɛ an'u jɔyɔrɔw ka bonya diɲɛ sugubaw kɔnɔ lajɛrɛba in senfɛ an ka Mali minisiri mun ka baara bɛ ɲɛsin jagoko ma Abdel Karim Konate ministre du commerce a ye hakilinajigiw kɛ ani k'a yira k'a fɔ sira o sira n'o bɛ se ka taa kuncɛ bɛnkan dɔ sɔrɔli la bɛnkan min bɛ se ka bɛɛ damakɛɲɛ kɔri baarali la diɲɛ sugubaw kɔnɔ o kan ka kɛ lajɛrɛ na kɔrɔfɔla kumaba dɔw ye ni o bɛnkan in sɔrɔla bɛɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ani u k'u ɲin don a baarali la o bɛna kɛ sababu ye ka bololankoloya kɛlɛ ani ka baaraw sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a di an ka togodalamaw ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ baara minnu kɛra ni jamana damadɔ minisiriw fɛ walasa kɔri ka se ka don ba la a baaraw bɛna taa kuncɛ ni bɛnkan laban dɔw tali ye u fɛ hakili jiginna jɛkulu n'o ye C4 ye a bɛ bɛn farafina jamana 4 de ma Chad, Burkina Faso, Benin ani an ka Mali jamana. Sana an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kun cɛ an b'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la sɔrɔli la Musa Fɔnba bɛ bi walawalali k'an ye an ka sɔrɔlenw lajɛ. Rwanda jamana ɲɛma Paul Kagame alamisa don octobre kalo tile 27 y'a sɔrɔ Congo Brazzaville jamana kɔnɔ ani Brazzaville kaw ka jamana ɲɛma Denis Sassou Nguesso bɛ jɛ ka kuma ɲɔgɔnyaw kɛ nin dama in min bɛ ka kɛ ka ɲɛsin Congo jamana ma Rwanda jamana ɲɛma Paul Kagame fɛ a b'a jira k'a fɔ Rwanda jamana ɲɛma kɛmɛ k'i ɲɛsin bi farafina Faransi kan fɔ jamanaw ma ka sabu kɛ ani nin yɔrɔ ninnu damaw cɛ a tun bɛ ɲini ka san da ɲɔgɔn na sɔrɔ san da ɲɔgɔn na Paul Kagame Rwanda ma ɲɛma y'i kɔ don farafina Faransi kan fɔ jamanaw na ni k'i kunda farafina anglais fɔ jamanaw ka kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minnu bɛ farafina kɔrɔyan b'a fɛ i b'a fɔ Kenya, Uganda, walekele Tanzanie olu na ɲɔnaw nka bebe na Paul Kagame yɛrɛ de n'an b'a ye k'a fɔ a bilama bɛ cogo min na farafina gun yɛrɛ ka a tɛ se ka dan kɔrɔyanba jamana ninnu dama mɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna anglais fɔ jamanaw fɔ a k'a lajɛ ka baara kɛ ɲɔgɔnya k'o don ani farafina Faransi kan fɔ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o de kosɔn san kelen yɛrɛ kɔnɔ a ye taamako 7 de kɛ ka ɲɛsin farafina jamanaw ma minnu ye Faransi kan fɔ jamanaw ye a b'o cogo la olu jamana ɲɛmaw fɛnɛ ye o ɲɔgɔnna taama fɛnɛ kɛ ka ɲɛsin Rwanda jamana ma maa minnu bɛ yen ni olu ye politiki binaku ɲɛdɔmanganaw ye olu dɔw ye a jira k'a fɔ Paul Kagame a bilama b'a fɛ de ni ka yɛlɛma k'o don a ka baaraw taabolow la jateminɛw n'an bɛ a jira a la de k'a fɔ a tɛ se k'a fɔ k'a bɛ sinsin farafina anglais fɔ jamana damaw ka se k'a ka haminakow sabati a ye fo k'a sɔrɔla ani farafina Faransi kan fɔ jamanaw fɛnɛ ye cakɛ ɲɔgɔnyaw kɛ Rwandakaw ka jamana ɲɛma Paul Kagame yɛrɛ bilama misali do farafina jamana ɲɛma caman bolo ka sabu kɛ a ka wulikajɔw n'a ka cɛsiriw Rwanda jamana kunna o kɛra sababu ye bi ni ka Rwanda jamana kɛ ɲɛta jamana ye u kɛmɛ ka paaranyaba kɛ fɛn camanw na kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna subahana mansi matarafali ni o ye technologie de l'information ye kunnafoni sɔrɔ sira kura u bilama kɛmɛ ka nɔba bɔ o la nka sɔrɔ sira yiriwali nasira o foyi den kelen de kun tɛ Rwanda jamana ani farafina Faransi kan fɔ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ Paul Kagame Rwanda jamana ɲɛma u ka foroba cakɛda min ni pankuru do Rwandair
ale bilama a bɛ farafina faransi kan fɔ jamana pankurunjigi gɛnɛ caman matama hali farafina tile bɛ yan b'a yɛrɛ ni o ye anw ka fangu ye yan pankurun a bɛ na yan pankurunjigi gɛnɛw fɛnɛ na a tɛmɛndɔ o tuma ni wulikajɔ kɛra ka i tɛgɛ di farafina faransi kan fɔ jamanaw ma o n'a kɛ sababu ye ni ka dɔ fara sɔrɔw kan dɔw fɛnɛ y'a yira k'a fɔ Paul Kagame ka nin wulikajɔ in tɛ sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ a bilama ani a dɛmɛbaw ni o ye baɲumankɛlakaw ye Ameriki jamana ani Angleterre jamana u bilama fɔlen don ɲɔgɔn kɔ dɔɔni ka sabu kɛ mandan zamana min ni nazaraw ka jate la a y'a jagoya ɲini nka siraw minnu bɛ yen ni olu kan ka minɛ barisabu ka da ka jamana den fanba yɛrɛ de jɛna ni a ye k'a ka to u kunna o kɛtɔ fana siraw minnu kan ka minɛ ni o ye wasabilo kɔnɔna ye tɛmɛnkɛra ni a ye yen ni ka laban ka taa foroba kalata la ni o ye referendum ye bɛɛ lajɛlen jɛna ni a ye o kumana n'a ma ɲa k'a fɔ ani nin dɛmɛba ninnu bilama fari falen don ɲɔgɔn kɔrɔ Ameriki ani Angleterre jamana a b'a fɛ k'i sinsin fɛn min kan o ye farafina tɔnba ye farafina tɔnba yɛrɛ don bilama fɛnɛ kɛmɛ k'i jigilama kɛ a ye k'a bɛ se ka kɛ maa ka misali ta yɔrɔ ye jamana jɔli la o kumana farafina tɔnba Union Africaine kɛmɛ ka fɛn min ɲini a fɛ o ye yɛlɛmani dɔw de ye a kan ka minnu don a ka fanga taabolo la ni hakɛ dɔw jɔli ye fanga sinamatɔnw ye walasa baaraw ka se ka nɔgɔya farafina tɔnba Union Africaine yɛrɛ bolo. Burundikaw ka jamana ɲɛmaa Pierre Nkurunziza a y'a fɔ don dɛmɛnenw na k'a fɔ Burundi tɛ diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka kiiri bulon Cour pénale internationale CPI tɔnden ɲarɔ bilen dɔw kun y'a jira k'a fɔ dalafɔli don ko barisabu ka da ka wuli ka jɔma kɛ ka diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaa secrétaire général sɛgɛrɛ ni bataki ye ni o de kɛra san kelen o kɔfɛ jɛmi sɔrɔ ka kɛ ni a ye k'a fɔ i bɔlen don Pierre Nkurunziza n'an bɛ o sɛmɛndiya barisabu ka da ka alamisa tɛmɛnen diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka babu sendigi ni o ye Stéphane Dujarric ye ale ye kɔrɔfɔ sɛmɛndiya k'a fɔ bataki dɔ bɔra Burundi jamana kɔnɔ k'olu sɔrɔ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies yɛrɛ jabala la Ameriki dugu b'a la New York ka minisiri fɛ Burundikaw fɛ minisiri min ye Pierre Nkurunziza ka kiiriko minisiri ye u k'a ma ko Laurentine Kanyana a ka taama dɔ sen fɛ Ameriki dugu b'a la New York a sina ka bataki in da k'a di diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies mɔgɔw ma wa Pierre Nkurunziza a ka CPI Cour pénale internationale la diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka kiiri bulon a tɔndenya dabilali gafe filɛ nin ye ka tɛngu aw ka ɲɛmaaba la Burundi, Afrique du Sud ani Gambie olu kɔni bilama de kɛmɛ ka ɲɔgɔn nɔ minɛ k'a fɔ u bi jɛ ka bɔ nin kiiribulon in na ka sabu kɛ olu yɛrɛw bolo a ɲɛsin bɛ farafinama ɲɛmaw dama de mɔ a barata diɲɛ da tɛ farafina ye nazara jamana bɛ nazara jamana la olu dɔw ɲɛmaw ye kokolo kɛ hadamadenya buruja ko da olu dɔw ma wele k'u ɲininka bɔgɔ jeninen ka ko kumana ko a ko kɛmɛ fankelenma ye u tɛrɛ bilen an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ avril kalo tɛmɛnen diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka hadamadenya hakɛ jateminɛ jɛkulu ye sɛgɛsɛgɛli dɔ kɛ Burundi mankan la k'a jira k'a fɔ maa hakɛ min bɔnɛna ani na k'a fanba bɛɛ lajɛlen kɛba ko Pierre Nkurunziza ka lakana tigilamaw n'o don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a yɛrɛ masurunama kɛrɛnkɛrɛnnenw de kɛra mɔgɔw faabaw ye o de kɛra sababu ye ni Pierre Nkurunziza n'a ka fanga kɔni jina k'a lajɛ ka bɔli yɛrɛ hakilina ta k'a bila ka taa wasabilo kɔnɔ wasabilo fanba ka jɛ ni a ye ka taa n'a ye wasabilo filanan na ni o ye Sena ye olu ka jɛni a ye k'a lasegin ka taa Pierre Nkurunziza yɛrɛ ma k'a k'a promulguer ni o ye k'a don bala a y'a don bala o yɔrɔ bɛɛ ni ka sɔrɔ k'i dantigɛ k'a fɔ olu bɔlen filɛ nin ye hali bi o diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka kiiri bulon ngele kunga Cour pénale internationale CPI maa caman y'a jira k'a fɔ siginkun kɛnkun bɛ ka jamana min ka bɔli kɔnɔ joona k'a fɔ o kun min ɲɛkun ta bɔli la o de ma se ka kɛ ko in na Kenya jamana a bɛ waati jan bɔ Kenya kɛnkun bɛ k'i bolo bila a ji la nka Kenya ma ɲɛmaw bilama jamana ɲɛmayaso y'a jira k'a fɔ anw ka bɔli n'o bɛ kɛ don min na o na si dɔn wa kɔsada in na Kenya jamana ɲɛma Uhuru Kenyatta o y'a jira fana k'a fɔ ni an bɛ bɔ bɛ anw ka jamana wasabilo de b'a dantigɛ k'a fɔ an bɛ bɔ jateminɛbaw dun y'a jira k'a fɔ wasadenw fɛnɛ bɛ deli ka jɛ ni a ye siɲɛ fila k'a fɔ an ka bɔ Kenya jamana kɔnɔ fɔlɔ o kɛra san 2010 wote kɛra wasaden fanba y'a jira k'a fɔ bɔ ka kɛ o donni y'a sɔrɔ wulikajɔ kɛ n bɛ Kenya jamana ɲɛma yɛrɛ nɔfɛ a ka fanga ma ban k'i to jamana ɲɛmaya yɛrɛ la wele bilala a ma Cour pénale internationale CPI fɛ k'a fɔ yanni a ka kɛ jamana ɲɛma ye ani maa min kun bɛ ɲɔgɔn na san 2007 kalata senfɛ ni o fɛnɛ kun ye jamana ɲɛma ye o donni kama Moi Kibaki o ni ale ka maaw ni ɲɔgɔn cɛ ko Uhuru Kenyatta nɔba bɛ o la a welela k'a to jamana ɲɛmaya la Kenya kunna a taara wele jaabi o senfɛ Kenya wasaden fanba kun y'a jira k'a fɔ bɔ ka kɛ filanan o fɛnɛ kɛra san 2013 jamana ɲɛma Uhuru Kenyatta a ka jamana ɲɛma danga ni o ye vice président ye William Ruto ale fɛnɛ welela k'a to jamana ɲɛma danga jɔyɔrɔ la jamana yɛrɛ kunna
k'a fɔ sigasigana kɛmɛ ale fɛnɛ na k'a fɔ a nɔba bɛ san 2007 Kenya fali ba in fɛnɛ na kɛra sababu ye Uhuru Kenyatta Kenya jamana ɲɛma a kun ye wele da ka ɲɛsin farafina tɔnba Union Africaine ma k'a fɔ diɲɛseleke naani serike jamanaw ka kiiribulon in Cour pénale internationale CPI k'a kɛmɛ jɔnya juru kuraden ye farafina jamanadenw ze la i n'a fɔ yani yɛrɛma hɔrɔnyaw ka taa nazaraw kɛnkunbɛ ka jɔnya juru kɔtigɛbali min boloda ka ɲɛsin an mɔ farafina tɔnba Union Africaine fɛnɛ ye a ka wele jaabi ka ɲini Cour pénale internationale CPI fɛ u k'a lajɛ ka Uhuru Kenyatta ka ko ka danzera la nɔn tɛ farafina jamana bɛɛ lajɛlen bi jɛ k'i yɛrɛ ta ka bɔ diɲɛseleke naani setigi jamanaw ka nin kiiribulon in na ni o ye Cour pénale internationale ye kabini o kɛra CPI yɛrɛ sina k'a lajɛ ka Kenya jamana ɲɛma Uhuru Kenyatta labila ka bɔ tribunali in na ko dalilu jɔnjɔn ma sɔrɔ u bolo san 2007 fali ba in na Uhuru Kenyatta Kenya jamana ɲɛma labilale a ma ko in bila ten a labana ka wuli ka jɔ kɛ farafina tɔnba Union Africaine kɔnɔ ko fɔ bɔ ka kɛ de tɔn in na a ma se ka ɲɛba sɔrɔ a la Union Africaine na nka o waatinin fɛnɛ kɔnɔ Cour pénale internationale ye a ka danga min bɛ u bolo yen fana ni o ye vice président ye William Uruto ale fɛnɛ ta labana ka dabila k'a fɔ dalu jɔnjɔn fɛnɛ ma sɔrɔ k'a fɔ ale nɔ bɛ san 2007 buruja ba in na Kenya ka denw na Kenya jamana kɔnɔ kalata kɔfɛ man ka senfɛ kabini o kɛra Kenya jamana kɔni bira k'i fari fa bɔli la a bɔli ko kuma bilara ye Ethiopie ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ olu ka kɛlɛcɛ minnu bɛ Somali jamana kɔnɔ Bamanji kɛlɛ la Shebabu kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ko u bi wele bila u ma u ka segin ka don Ethiopie jamana kɔnɔ nka u y'a yira k'a fɔ olu ka wele bila ka ɲɛsin u ka kɛlɛcɛw ma Somali jamana kɔnɔ Bamanji kɛlɛ la Shebabu kɛlɛ k'a ni musaka ko de siri bɛ ɲɔgɔn na ka sabu kɛ olu de jɔ mɛn ni u ka kɛlɛcɛw musaka ye Shebabu kɛlɛ la Somali jamana kɔnɔ kunnafoni kɔni bɔlen ka bi maa minnu ye Ethiopie bina k'u jateminɛbaw ye caman kɔni kɛmɛ ka jate dɔw fɔ a la yala bibi na wulikajɔ min bɛ sen na Ethiopie bina k'u kan ni siya min bɛ wele ko Oromo olu bilama wuli mɛ k'u jɔ k'u kɔ da jamana ɲɛmayaso kɔ a la ko fɔ yɛlɛma ka don jamana kɔnɔ ka fanga bi yala o wulikajɔ min kɛmɛ ka Ethiopie bɔ a taabolo kan ni o n'a mɛ kɛ sababu ye u ka état d'urgence sigi sen kan o de kɛra surasi ninnu welekun ye ka bɔ Somali jamana kɔnɔ ka na Ethiopie wa maa tɛ kocogo dɔn n'o y'a sɔrɔla ko surasi minnu bɛ Ethiopie o tɛ ka labɔli kɛ ka se ka lakana sabati fɛn min kɔni bɛ ni o sidɔnnen don Ethiopie ye wele bila a ka surasiw minnu mɔ Shebabulakaw sina ka na o yɔrɔw minɛ yɔrɔ naani ɲɔgɔn na Ethiopie surasiw kɛnkunbɛn ka bisimila minɛ yɔrɔw minnu na Shebabu Bamanjilakaw labana ka na bisimila minɛ o yɔrɔw kelen kelen bɛɛ lajɛlen la ka baara gwɛlɛya farafina tɔnba Union Africaine ka kɛlɛbolo AMISOM bolo o de kosɔn Somali maa ɲɛmaw bilama u jɔrɔ mɛn ni Ethiopie surasiw tali ye ka bɔ Ethiopie dugukolo kan nka Ethiopikaw ka jamana ɲɛmayaso ka babu sendigi o ye a jira k'a fɔ maaw ka dɔn de k'a fɔ farafina tɔnba Union Africaine ti dɔrɔmɛ kelen jɔ olu ye olu yɛrɛ de y'a dabɔ a kama n'a ma ɲa k'a fɔ u ni Somali diɲɛ bɛ danger la ko u danjɛbɔ ɲɔgɔn jamana don ni degun y'a sɔrɔ olu minnu y'a sigi ɲɔgɔn ye u k'a lajɛ k'a dɛmɛ nin surasi 1000 min dara Somali dugukolo kan dɔrɔmɛ kelen ma di u mɔ a la farafina tɔnba Union Africaine ti dɔrɔmɛ kelen jɔ u ye a la olu y'a dabɔ de ka u sigi ɲɔgɔn jamana de dɛmɛ ko nka ko u tɛ se ka to Somali jamana kɔnɔ badada hadada ka sabu kɛ musaka ba de bɛ don u da fɛ o musaka Ethiopie jamana yɛrɛ de jɔ mɛn ni o ye o kumana olu mago sera u ka surasi ninnu mɔ n'a ma ɲa k'a fɔ a dagosi bɛ ka bonya u mɔ musaka ko ta fa fɛ u ka segin so dɔw fana y'a yira k'a fɔ Ethiopikaw y'a dabɔ de farafina tɔnba Union Africaine n'a dɛmɛba minnu jɔ mɛn ni musaka bɔli ye nazarala tɔnba Union Européenne u na Ethiopie jɔyɔrɔ dɔn k'a fɔ ni Bamanji kɛlɛ ko k'a bɛ kɛ Somali jamana kɔnɔ ka Shebabu yɛrɛ kɔni kɛlɛ a tɛ ɲa Ethiopie surasiw fana ka dɛmɛ kɔ k'o jɔyɔrɔ na dɔn farafina tɔnba Union Africaine ni a dɛmɛba nazarala tɔnba Union Européenne fɛ o de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kunnafonidiso ɲɛmɔgɔyaso fɛ ka bɛn ni kuma in ye aw ni ce aw ka ɲamadali la aw k'an bɛn ni Ala sɔnna ma